Petit. Tralé. Biconi. Fangan da mo temya. Kan ne kun. Kadala ulo bla te fe. Odongo yo de fura, odongo. Yo de fura touré. Ay ka kaso ko jina kaso. Ama si mesi wuli ka kaso. Si wuli ka. Ali kire amala ama. Epe ama ke. Mais bi mfana yin ta kantige. Ka so ko jinna. E bi yara mi kala fulo. Ida kilo fere. Ijo. Ami wurin tike. Da dibla na da dibla. Jaba. Ami jaba tike. Ka ko mun kala ka wasin ko. Ayi no. Na no be ka sa ke. Ko ta bi ne bulu ma shi ne bulu. Tike kana jaba ma. Ne ko ele kida ba jongi ni gadi. Ile men ana so ko kuro. Ila fula ati ko ka ba ki ne la so ko glabi to kala de ango fo nyonyi ha. Olengo mana sara kelenya ka so tie ka jete kuru keme fla ni ole dama e kada mo dala ka dinema kuru tarifla ayoro bo dala ko dinema e lo ko mutardi balare e fe anna mi ila mutardi ko kuma ida bana so ko anga nyoni ga eti gel ba no ni kanka bo ni kanka bo ha ala ma wala ni serbe kanka bo fe e jaye bien jenna fulo ha ya kwa ina sa ngo gazi bi mbulai na mba atoni gazi la ka do mama se shango ko ile me gazi ko ba o kan nguri dima kai o kan yere ni gazi ko kai ijula si ai tiye le fo na ni kira ba ke madena bon na ete fa itala so goro ya ko fo shire man o yela ko fe mati itala ina de fa itala banya bole itala de so ko kele table ko da te fe ngo fo nyonyi anya biya bla dibila folo ko magosi la folo ko sisi yele sangulo la folo et puis faut sikida moy be ka fa ko duma ne barabi ko la ne la sundiga ka dibi few tardi on bla wata nana ya ka dige itali ba ko ko to ile ni ya do ka fa makon ka bani ni ala kallu fayida ko ni na ko ne so ko chama dum ka so sanne ka se ka soma ni la biyo ora e so ri fa bara ana ala yege ko kali ka soda ni ka sodi fa bara i nyam ga i ko nyangate ile mum jali i ko security beni daka ne danya di danya di tadi do ama abi ni danya tadi jo tadi i da mino bibi ga to ka kuma he Allah wa kibar fama wallahi mba bi bola sanya ko ngoda nyara kuna sisa warba ko nya dalan kuna tesa fe ele kida banga ana sugo kuma ya ni bege ni na ko ni suti ga sugo kele ko ne teni doa ne be ni tu fo ga ni sabano e bado ka dum bien ayo to masara manima voilà dah gitu ya ijo ga sida ala asida ala alo ko koro fanya foro koron est-ce qu'il y a un peu là est-ce que donc moi non quand y a si un peu bishaka ga yin y a si un peu bolo voilà là ya mira be fi assez bien voilà fama ala fama ilo assez bien nasa nya c'est plan che ifana amna no aba ke ko salam alaikum anke ina wulde ni na amanga wuli ila wulu wallahi jo kala fitale ma yefe wallahi ni ma babu fi wallahi comme ne tulo be mangando la ko so la obara ran da jala si sande ambule si sande ambule da ijo nya nyama yeji ma diru nyama aujourd'hui aussi c'est un autre jour ala ke koni ya faramade Kripti ndene ga wuli ya wuli do ya fama o duma o to fe ga bisun tige ne ga wulu ga wala sa ala ikajiki ya fama ala ni kira kamani della anjo taro fi wallahi anjo taro bulun dine mata na wulu ala anjo taro fi ikala fu unsu ala ni kira kama musu karame ha afunta te fi akrame ho ndate wala yo de folay mba feri ma ha Kripti etamo kaniga wulu mne kiwe nega wulu kan ko ga sundige imaro ete miri koron kulum ko jume u fla fu be muru daja nega wulu gama ni wulu boro ba iwa yoro do ate ali molo adoni
ne fa kana fɔte e sogoko kuma min tun bɛ ka fɔ tan o sogo de ye i jɔ ne yɛrɛ ka taa sonda bɛ ne faga a jɔlen na jɛ n'a ɲɛ ye ne bɛ k'e ɲininka kuma fɛ sa i kana na kɛrɛdimi kɛ k'a minɛ ne kun kan bɛ wulu ni kuma fɛ sa sogo jumɛn de tun bɛ ka na tobi e ta bila kun ala mun ye i ta min y'a la ko i t'i da bɔ n na han nafigi ni kama ni nana ala wulu taara mɔgɔ si tɛ e le kɔ walahi ne ka fite sogo dɔn i taara fɔ a ye de sogo ne t'a dɔn ne t'a tobi i ni ala e silamɛtɔ surtout ni sunkalo ba in na e ma se ka sogo fosi sɔrɔ k'o k'i ka sunatigɛ fo wulu i kundamana lajɛ dɔɔni sa non i kama non ça fait il est d'outil de carte ha en fin muso kun tɛ i kama yɛlɛ ni kana jigila ha afɔ e b'i sa cogo la a fɔ ala kana to e ka dɔ k'i yɛrɛ e b'i fa jugu sago in na et puis f'i b'a fɔ ko k'o tobi ne ka gazi la Blanco a t'a la Blanco ha voilà c'est le chef de famille ah ça c'est bien voilà Salma bari Salma ibsenele la wulu tigi nana ka wulu minɛ yan yɔrɔ la i ka min dɔn kan ibsenele la mbla Iya tiga kamu. Kela apa? Mana mo. Ala ki isra nesta e be do jahannam e du tigi la ngolo di. E fare fu la ngolo ha. Fulum so ina be kan ga cera susura. Basi sigi. Awo sigi. E mai. Ala da fo ya. Mais e puis ha ay nyona ha. Wala. Mai la wule ni ko wallahi nya kana nyimina. Iba ka fikire fate de ina mai ko fi. Moi ina ba la ma funa so. Denga imbulo denga ko to. Est-ce qu'il y a des vols? Hein? Ni brille bay. Yo bele ba dende. E ba ile demande tibe. Ile demande tibe. Na mo ko ti.